شكرا يا ربي شكرا، هديت قلبي شكرا، نورت دربي شكرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على أتملان الأكملان سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. وبعد ذلك أمي بلا جلين فو ملكنا ني ملكو كان جين فانتانا ناني بلا جلينا ni an sigile sigida kono sigida mi alakira alayhi salatu wassalam aka tariku aywa a khulasatu nurul yakin kalandunga kalanfendu amina olu ye min fɔ alakira ka ko la ni ala sɔnna ma amina da dɔ de la dɔɔni bi izni rabbul ibad. aywa maa minnu bɛ k'an lamɛn an bɛna bɛɛ ɲininka i tɔgɔ ni jamu na fɔlɔ. an balimakɛ salamu alaikum. wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. e tɔgɔ ni jamu? Dawuda Gindo. Dawuda Gindo, masha Allah. Gindo o ye dɔgɔnɔ ye. aywa an balimamuso e tɔgɔ ni jamu? Ne tɔgɔ Awa Kulubali. Awa Kulubali. aywa Kulubali o kɔni o ye Mali tutigɛ fɔlɔw ye. aywa Kulubali o ye bamanan ye. an balimamuso e tɔgɔ ni jamu? Ne tɔgɔ Ɲagalen Jabi. aywa Ɲagalen Jabi o ye ne yɛrɛ balimamuso ye. an Jabilakaw kɔni yɛrɛ de ye maliyɛnw ye. aywa an balimamuso e tɔgɔ ni jamu? Ne tɔgɔ Zainab Tarawele. Zainab Tarawele. Tarawele ni Kulubali olu bɛɛ lajɛlen ye Bamakɔ tutigɛ fɔlɔw ye. Inshallah bannen kɔfɛ an bɛna don alakira sallallahu alaihi wasallam ka sira kɔnɔna la. kitabutigi ye mun fɔ an ɲɛna a la an bɛna da don o la dɔɔni, an bɛna ta dɔɔni dɔɔni. an bɛ k'a fɔ aw ɲɛna ani minnu bɛ k'an lamɛn Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. a darsul awwalu n'o de ye walanda fɔlɔfɔlɔ ye. walanda fɔlɔfɔlɔ bɛna kuma jumɛn de kan? min hayati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. alakira ka ɲɛnɛmaya ka minɛ ka bɔ alakira ka ɲɛnɛmaya la kisi nɛma bɛ alakira ye. wa fɛnɛ a ɲininen don aw fɛ ni alakira tɔgɔ fɔla jakosa don i k'a fɔ ko sallallahu alaihi wasallam. ka d'a kan don dɔ la alakira tun bɛ minbaru sanfɛ, jibirila ye kuma dɔ fɔ a ɲɛna. alakira y'a fɔ ko amin amin siɲɛ 3. bon o siɲɛ 3 kɔnɔ komi an t'o la kɔnɔna la jibirila i kanto alakira ma ne alakira tɔgɔ fɔla ni maa min ma sɔli e alakira ko danga b'o tigi alakira ko amin. donc ni alakira tɔgɔ fɔla jagosa don i k'a fɔ ko sallallahu alaihi wasallam. n'i tɛ se o la i k'a fɔ ko kisi ni nɛɛma bɛ a ye i ka kan na. jeyid a darisu fɔlɔfɔlɔ sayyidina muhammadan, jɔn ni an kuntigi muhammadu ye? man huwa rasulullah. a ko huwa rasulullahi ila nasi kafatan, ko ala ka ciden de don ka taa hadamadenw bɛɛ lajɛlen ma. wa akhirul anbiya'i, wa n'i tɛ alakira dɔn fɛnɛ alakira de ye nabi ɲumanw laban ye. maa o maa tɛ alakira dɔn n'a fɔra i ɲɛna k'a fɔ ko nabi ɲumanw laban i ka da la k'a fɔ ko de alakira ye sallallahu alaihi wasallama. wa imami rusuli, wa fɛnɛ ko cidenw bɛɛ lajɛlen fɛnɛ ɲɛmɔgɔ de ye alakira ye sallallahu alaihi wasallam. ciden fɛn fɛn ci la k'a daminɛ ayiwa nabiw na nuhana fo ka na se alakira ma sallallahu alaihi wasallama, ko alakira de olu bɛɛ ka ɲɛma ye. o ye bonya ye ka bɔ ala yɔrɔ ka di alakira ma sallallahu alaihi wasallam. o kɔnɔna la an b'an profite kisan dɔ bɛ yen nɔ k'o fɔ o kɔnɔna la. alakira sallallahu alaihi wasallama ala ye bonya k'a ye, a ma bonya min kɛ nabi ɲuman tɔ si ye. musa alaihi salam, musa ni ala de tun bɛ kuma da ni da. musa ni ala tun bɛ kuma da ni da. don dɔ la musa y'i kanto ko ala ne bɛ e kumakan mɛn, a ka di ne ye ne ka e ala yɛrɛ de ɲɛ la. o kɛlen ala y'i kanto musa ma, musa e tɛ se ka ne ye dɛ, ka d'a kan ne ma ne yeli ayiwa ne m'o dɔnniya d'i ma. nka musa ye tarihibu kɛ fo ale ka ala ye de. ala ko basi t'a la, ani ala tun bɛ ɲɔgɔn ye kulu jumɛn la? jɔn de bɛ se k'o fɔ ne ɲɛna aw cɛ la? musa ni ala tun bɛ ɲɔgɔn ye kulu jumɛn de la? jɔn bɛ se k'o fɔ? aw t'o dɔn wa? ayiwa musa ni ala tun bɛ ɲɔgɔn ye turusina kulu de la. turusina kulu la musa ni ala tun bɛ ɲɔgɔn ye yen nɔ. donc ala ko musa ma yɛlɛ turusina kulu la dɛ. musa yɛlɛla. i ko i bɛ fɛ ka ne ala de ye, baasi tɛ. kulu in filɛ ba in, a ye kulu dɔ yɛlɛ ko kulu in filɛ. ayiwa ne bɛna nɔrɔ dɔ bila ka jigin kulu in kan, ni kulu in sabatila siga t'a la k'a fɔ i bɛ se ka ne ala ye. ala y'a nɔrɔ fitinin de jigin k'o bi kulu in kan. kulu in cira pa, kulu in cira musa yɛrɛ fɛnɛ kirinna. ayiwa
donc eni ala bɛ se ka kuma di ala y'o dɔnniya de d'e ma wa ciden fɛn fɛn tɛmɛla o si ni ala kun tɛ kuma nka ala ni e ka kumali ala y'o dɔnniya de d'e ma mais ala kira sallallahu alaihi wasallam ala ye ala kira wele yan ka taa n'a ye sanfara 7 la a kelen ka taa n'a ye sanfara 7 la u selen sanfara 7 la jibirila ko nin ye ale danyɔrɔ ye k'ale tɛ se ka tɛmɛ nin yɔrɔ in kan ayiwa ale ye fɔlɔ tɛmɛ ka filanan tɛmɛ ka sabanan tɛmɛ ka naaninan tɛmɛ ka duurunan tɛmɛ ka wɔɔrɔnan tɛmɛ 7 fɛnɛ ye ale danyɔrɔ ye ale danna yen nɔ nka ala kira ye 7 déplacé ka taa fo Allah subhanahu wa ta'ala ka laso la kuma in kabakoma yɔrɔ bɛ yɔrɔ jumɛn na Allah subhanahu wa ta'ala ka ciden kelen ka jigin kana diɲɛ na Allah subhanahu wa ta'ala ko ma kadhabal fuadu ma ra'a ko ni ala kira ko k'a ye fɛn fɛn ye k'a y'a ye dɛ hali n'a ko k'a ye ni ala ye a y'a ye nka ala kira m'i da wa k'a fɔ maa si ye ko a ye ala ye nka ala y'i kanto hali ni ala kira ko k'a ye ne ye a ye n ye ma kadhabal fuadu ma ra'a ayiwa hali n'a ko k'a ye ni ala de ye a y'a ye dɛ donc o ye bonya ye ka di ala kira ma sallallahu alaihi wasallam nka kuranɛ kɔnɔna la a bɛ fɔ an ɲɛna k'a fɔ ko ala kira ni ala cɛla kun kɛra i n'a fɔ kawusu i n'a fɔ ka kalabiya ne ka kalabiya don ni dawudu cɛ sisan k'a kɛra i n'a fɔ o de ala kira ni ala cɛla nka dɔnnibaga dɔw ko k'a y'a ye dɔnnibaga dɔw ko ko a m'a ye dɔnnibagaw fɔra ɲɔgɔn kan ala kira kɔni m'i da waga k'a fɔ maa si ɲɛna k'a y'a ye o de ye ala kira ye sallallahu alaihi wasallama a filanan ko jaa bi dinil islami ala kira de nana fɛnɛ ni alisilamɛya diinɛ ye alladhi islamiya diinɛ min la yaqbalu Allahu yawma alqiyamati diinan ghayrahu ala tɛ diinɛ foyi minɛ alikiyama jɔ don silamɛya diinɛ min kɔ ala kira de nana ni o donc i kɛra kafiri ye o i kɛra yahudiya ye o i kɛra nasɔra ye o ayiwa n'i ma sa k'i to silamɛya diinɛ in kan sini lahara e tɛ jate bɔ yɛrɛ n bɛ n profite o kɔnɔna na ka kuma dɔ fɔ aw ɲɛna fɛnɛ tuguni maaw b'a fɔ k'i jogo ka ɲi walima k'i k'a don tan i k'a bɔ tan a bɛ ka mɛn silamɛya ala kira nana ni silamɛya diinɛ min ye jogo de don ayiwa jogo de don donc o kɔrɔ b'a jira k'a fɔ jogo i ka kɛ jogotigi ye f'i ka kɛ silamɛya diinɛ minɛbaga de ye bon i tɛ se ka silamɛya diinɛ minɛ n'i ma kɛ seli minɛbaga ye ka d'a kan seli de bɛ adamaden jogo ɲɛ sini lahara Allah subhanahu wa ta'ala ka ciden a fɔ an ɲɛna k'a disa dɔ la ko awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyamah as-salat fa in salahat faqad aflaha wa anjah wa in naqasat faqad khaba wa khasira ko jɔn ka fɛn fɔlɔ min bɛ la alikiyama jɔrɔ k'i ka seli don n'i ka seli ɲɛna e tigilamɔgɔ gagné ayiwa wa n'i ka seli kɔni tiɲɛna e tigilamɔgɔ perdue la wa i bɔnɛ la ayiwa minnu ko seli tɛ silamɛya ye an bɛ nin yɔrɔ lase olu ma donc kɔrɔ b'a jira k'a fɔ fɛn bɛɛ ye seli de ye n'i ka seli ma ɲɛ i ka foyi ma ɲɛ silamɛya diinɛ dun ye seli de ye kafiriw ni yahudiyaw e jogo ɲɛna e ma seli sini lahara i ka gafe de bɛ lajɛ tan fɔlɔ ayiwa gafe lajɛ la seli b'a ka gafe la n'a sɔrɔ seli t'a la i ka gafe tɔ tɛ lajɛ bilen yɛrɛ nka n'a sɔrɔ seli b'a la dɛ a bɛ lajɛ de a ka seli ɲɛna d'accord selikɛla kun don seli ɲɛna seli banna seli kɔfɛ a jogo bɛ cogo di seli kɔfɛ a n'a furucɛ kun bɛ cogo di seli kɔfɛ a n'a furumuso kun bɛ cogo di i ka kow bɛ sɔrɔ ka jate bɔ o kɔnɔna la nka n'i ka seli de ma ɲɛ karisa yɛrɛ kun tɛ seli e ka gafe tɛ lajɛ bilen yɛrɛ k'a fɔ i ye jogotigi ye o tɛ lajɛ bilen dɛ i ka gafe bɛ kurukuru de k'a bila a y'a fili a ka taa fili ani jahanama de min k'a ka bon d'a ma donc ala kira nana ni o seli ye k'o di ne ni aw bɛɛ lajɛlen ma wa k'o de ye diinɛ ye ala tɛ diinɛ foyi minɛ alikiyama jɔrɔ fo n'a kɛra o silamɛya diinɛ ye a sabanan wa huwa min nasli saadati kureshi wa ko ala kira bɔra kureshiw de fɛnɛ la an ɲɛ bɛ ala kira la a bɔra jumɛn de la sallallahu alaihi wasallam a bɔra jumɛn la kureshiw la ashrafi qabilatin fi makkatil mukarrama wa k'a bɔra kabila la kabila min ni o ye kabila ba ye ashrafi qabilatin kabila ba de don fi makkatil mukarrama maka dugu kɔnɔna la o kɔrɔ b'a jira k'a fɔ ala kira kabila denni tɛ kabila tigiba de don sallallahu alaihi wasallam kabila tigiba de don maa denni tɛ dɛ maa denni tɛ kabila tigiba de don a sabanan a naaninan an b'o kɛ k'a kun cɛ mun kɔsɔn kuma kana jɛya sigiyɔrɔ wɛrɛ la an bɛna ala kira fa a n'a ba olu ka kow ni ala sɔnna a ma an bɛn'o ta nka naaninan a b'i kanto a ma wa yattasilu nasabuhu bi ismaila ibnu ibrahima alayhi salam wa ko ala kira min filɛ nin ye
a danbe a bɛ tugu ka taa jɔnna Ismaila. Ayiwa alakira danbe bɛ tugu ka taa jɔnna Ismaila. Ismaila min ni o ye Ibrahima den Ala ma jana ka bɔ Ismaila ni Ibrahima bɛɛ lajɛlen ma ka d'a kan u fila bɛɛ tun kɛra ciden ye.